Muhammadu khairul wara man jana mumbashira shauki lil khairul bashari al-yasimi iliyatohari al-mustafa min mundore atoiril mundore yazdadu shauki kullama ayan duraku baniya mama. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام وأمتغين الله سبحانه وتعالى فيك وشيطان ترمى ولا دم دم تفلا أما زمان الله سبحانه وتعالى لا كدمنا الله سبحانه وتعالى تبارك ماي نمر ولا مسلك الكربك صلى الله عليه وسلم ولا نيمان دوندو الله سبحانه وتعالى يا نينان في كونغا كنيمان دونا ويه كونغا دوكوك الكرباي ويامر صلى الله عليه وسلم كما امي دوكوك الكربا صلى الله عليه وسلم انا بون سنمو انا جينيا زنمو نمر ولا مي فولدي السلام تشما انا مسماما الحمد لله رب العالمين. هذه هي الجلسة الثلاثون نيني سكي بسبناي لنا فوق منبر الفقه المالكي منبر الفقه المالكي 120. نسأل الله سبحانه وتعالى أم الله سبحانه وتعالى ديلي أن يوفقنا الصواب في جميع ما نقول ونفعل على كان بسبب ما أنغا فوتا أنغا كتالا. السلام إن شاء الله تعالى الله سبحانه وتعالى جنناي سيكون الكلام اليوم بكما بنكه على الغسل حلبي كل دكا تتمة للدرس السابق ولا دا تمني دفلا دودو ولا دا تمنينا أني دوفيه أيوا جنابا كللا إن شاء الله تعالى حلبي جنابا كوكما تو لخدا تيجي دالا نيكا ودبنا ولا يه أفهم تكون نيوما على كودانيما على كبارك تكون نيوما نقيا أنا مبلغ الإسلام بلجلي. شرع المؤلف رحمه الله تعالى لقدر تيجي على كناصر كيرلا على كهنا أن ألسام الشوب بلا جليلا أدمنا أبيبما على فرائد الغسل كل واجب يفهمها أبنا فهمنا ويا مبلما كمبلما مسوي يحكي لسه طولا نفنو ننو نيني كقولي كل نينا ننو نشني بلو إكجنابا كوتشنا نجنابا كل تشنا سلي دا تقولي ني سلا سلتمنه نجنابا كل تشنا أبي باتو تشيء أو ما يحكي لسه تو يرلا إكانو نفنو فامو no kera insha Allah ta'ala ni yake aketuko nyumana ibi ben sababa ma kitabti ko faroduhu niyatuhu inda shuru' al-fawr wad-dalk al-umum wal-furu' ako femano be wele ko janaba kuli fardaw ko adoye ngania sirli ka janaba ngania jira Allah subhanahu wa ta'ala la setgi masame ka janaba mingo ako kun yenve ka fonyonya de temena nevuru cheche walma nevuru museche walma ngala da jolde tikera walma ngabang jol tikera yengan yajira Allah subhanahu wa ta'ala la ala ngan yamina ibolo ko ngan yabi seri idon wati aywa kolila alfawru kolifana kakke katugunyona akana tike wadal ko ni kolifana be keni jibona yoro minga o yoro ka tiriki walfo al-umum kolifana kakke ka labo yoro ni jibo oka ijija iko yoro ko kutugunyumana ka tiriki tugunyumana aywa fojji ka labo jika soroka aywa accenye wala foro ako bolo fara wara ubina insha Allah ta'ala ni ngofe tabtiga la yini munyene ngumayna ika donga fo janaba koli afarda fajiyan nani ako folo ngani nunu ngap ma utasema uyira kuna anyo fiye ka chaya ngani ya daluye alkarabaka sallallahu alaihi wasallam ka makai innamal a'malu binniyati ko baraw bikke ni ngani nyawi ako ka farda flana oye farkulo fam bele jele ka labo jila o dalu Allah subhanahu wa ta'ala ka pmakan wa in kuntum junuban fatahharu na alaka joni janaba ya soro ay farkulo saninya farkulo fam bele jele kodo ako farda sabana ako e terkeli dalu ye sayyidata Aisha ka hadisa ye ko ya me alkaraba fa sallallahu alaihi wasallam alkaraba ya kala janaba ko tugola aya ya mariya ko ka farkulo terke ka cenye aya ya mariya ko ka farkulo dogo nyebele jele labato ni ji aywa aya jirana fana ka fo aywa fardan nanina
ana laban koye fawru ye no ye ka baara kɛ ka sɛmɛ ɲɔgɔn na ibara dɔ la b'a wele ko muwalatu fawru arabukan kɔrɔ ye ko teliyali nka faamu a kɔrɔ tɛ i k'i teliya koli fɛ fo ka taa koli tiɲɛ a kɔrɔ ye de n'i ye dɔ ban ka n'i jɔ ka ko wɛrɛ kɛ dɔ daminɛ koli daminɛ fo ka taa a laban a baaraw bɛɛ lajɛlen ka sɛmɛ ɲɔgɔn na a ka kɛ hakɛ kɔnɔ dɔɔni dɔɔni fo ka taa dakɛɲɛ n'a tigɛra ayiwa baara bɛ tiɲɛ ala ye lajɛli kɛ o la wala tabtulu a'malakum ni ala ka jɔn a kana ka baaraw tiɲɛ nka kitabiti ko ko amma faslul yasiru kɛ nafa de ma inama wa tafaru kitabi sharhu alisa ture ala kana sara kayra la ala ka gatura ko farabasiya dɔɔni ji banna i bolo waati kungurunin kɔnɔ walima darula fitinin ye sɔrɔ min ye ayiwa koli jɔ dɔɔni ayiwa farabasiya ma kundala janya ka damatɛmɛ ko ma wa tafaru yafa kɛ mɔɔ ma kada Allah subhanahu wa ta'ala ka kuma kan ka Qur'an na sura ala ila dudi amma Allah subhanahu wa ta'ala masai abe hine akola yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha na ala ka jon aya hakili sigi na ala tenga jon karaba ka bla fena fo ka soro o fen ba aseko kono tabtibi labana fardaw dakene kofe ni vennani fole ko iye ni ya famu aduna sunna wala alkara sallallahu alaihi wasallam mun zabati tabti ko sunan ho ghaslu yadayhi fi ibtida liku'ihi mathalu alwudu ta'abbuda ako janaba kul sunnaw kwa doye aywa teka fura fila koli ye aywa koli daminɛ na ka mina teka fura nungu na ka se bolo kana kurula ina fi ba ko seliji la cogo mina ta abuda kwa be ke aywa ala batol de kama o kora ye munye teka fila koli nganiya mashidon madama tun sen shaqu ni sen haru wa huqubul udhnayn la yadaru ako aywa dam gurili ka jiki da kono ka da kono ko ka je ka tu sen shaqu ji doni nuna aywa samaka do nu kono ka nongona ko ka je sana haru jifiyeli ka bo aywa wa huqubul udhnayn la yadaru ka aywa jido itlo wo fana kono do njugola mindi toro kani bolo choro itlo kono ki yere kun karaba yere karaba ta salamiya faji al islamu dinu yusri la dina usri salamiya no ga dine geleta faji ni ya gelele karata tata juru chorla kwati tige shido mbaliya be fando seki don ba uma iku nyininga ubanye fu yeno kara ibila fiya kidabti koko wajono bona ghayru sima ghafa selan ozanaika zahirihima wa ma batan ako kika donga fo wajono bona ghayru sima ko salame farkolo fa be ni janaba yi soro ko farkolo fa be ke ayo janaba nogoy farkolo fa be janaba ba bele jele labato fona kara tulo dinga konnay kani yere karba ke bi jishuri tulo dinga kono fa selan ozanaika ko ni bi tulo ko tulo fla ko zahirihima aflak ayo kene mana wa ma batan ana sokonna min godo kan yere karba kadama teme akan kuma nuna meme famana sunna mono wariye sisa ala sa tura ala kana sar kayra la akwa bela jele farale nyonga kwa dalube soro sayyidat maymuna taka hadisa la harsami na kenera ka alkaraba ma sallallahu alaihi wasallam sayyidat maymuna ta ko ale jisgi alkaraba dodo la jango akaku ka alkaraba sallallahu alaihi wasallam kwa nane pamana nay ko li baraw damene ko ay jibon atega fra flaka ayo ko chien fla wal machin saba kala ba ka jibon na kinibole anuma mboloka ayo ka dogo yoro ko o kofe ka sora ka tega da bogola ka tega saba ko tereke le jele kofe ka jibon tega ka sora ka jita ka da ayo konna ko ka je ka da mugri ka ji sama anuna ka fiye ka bo ka sora ka nyeda ko ayo ka tega kala flako nanga fe fana ka jita ka shuru akngolo ka chien saba ka kungolo barka ma ngo ka je o ko fe ka soro ka jibon afargolo fa to bele jele ka atlale ko obarala thumma tanaha am maqamihi ay turika bo ay koli beke yoro min ay turika bo o yoro la fa gasala qadamayhi ka soro ka jibon asevra barka ma flaka ku ko je al bukhari wa muslim imam bukhari ni hadisa lakali imam muslim fana ni hadisa lakali ni hadisa ngono harta inana ni sunna belajele adakene tabtigi labana sunna ulakalle ko fa no lu famuna apmana fenga femunun kanne do janaba kolila akonu diba bismillah badun bil adha fi farjihi wal yanwi innahu adha koni bita janaba kolike akanne do ka bismillahir rahmanir rahim fokata nyegen kono alkaba sallallahu alaihi wasallam kumbi aywa duko min ngala adondo nyegen kono ika fo aywa fotugola allahumma inni a'udhu bika min al khubuthi wal khaba'ith ومن الرجس النجس ومن الشيطان الرجيم ikan nduko sanama ingala ka fara bismillahir rahmanir rahim ka kasoro ka tanyege kono ban on bil adha ni bi janaba koli damine ika damine
nogo yorow la fi farjihi aywa a ɲɛfɛla la wal yanwi indahu idha aga sɔrɔ ka janaba koli aywa ŋaniya o yɔrɔ la wal yatawadda marratan wal yazidi tathlitha ra'sihi fa al jasadi aga sɔrɔ ka seliji ta siɲɛ kelen kelen nɔgɔ yɔrɔ kolen kɔfɛ wal yazidi tathlitha ra'sihi seliji tali la ko n'a sera kunkolo ma k'a k'o kɛ siɲɛ 3 fa al jasadi ka sɔrɔ ka farikolo sanfɛ yɔrɔw koli daminɛ fa shaqqahu al aymanu taqlilu al ma bighayri haddin aw bi sa'in humma o kɔfɛ farikolo kiniyanfan i ka sɔrɔ k'o ko k'o jɛ taqlilu al ma ni bi janaba k'o ji dɔgɔya ka kɛ hakɛ kana ji tiɲɛ bighayri haddi nga hakɛ ma fɔ o la kana aywa ji dɔgɔya ka se nin hakɛ ma walima a kana caya ka se nin hakɛ ma aw bi sa'in humma walima ko dɔnnibaa dɔw ko sa'u bi wasakɛ aywa koliji la humma ma'ana quddira وكل وضوء منسي لغة سالي لكن هنا لم يعيد الموالي أكوانغا دون كو جنابا كولي أيوة نينا كي تو جنابا كولا يورو دوكو أو يورو مكو كو يورو كيتي بيكو منافو نينا يورو كو سلجي لا نغا دافرا فيتي نيبه اونيونجي لكن هنا لم يعيد الموالي نغا جنابا كولي لا أيوة إتسكي كوفتاوكا سلجي لا ني حقلي جينا كو يورو دو مكو كاسور لا واتي ماجانيا إبي تليا كو يورو كو o yoro kofe sa selji to min dura ka seko belejele ka janaba kolila ko taala inde davara uni nyonje alhamdulillah rabbil alamin tabti kan ngoro fon nunu aba jirana ka fo ko aywa fedo be janaba kolila munun kannedo akele ko feunda da nyonga iye tabi sar ba jirana ko dallu kenema be apma dengele ngele belejele la ko dallu do be famu sayyidat maymuna taka hadsa min tamina inye ko rosisa an hadsa were umul mu'minina fana yo lakali o yamba wore sayyidata aishata allah subhanahu wa ta'ala ka jen ka boni muso baflayma sayyidata aishata ko alaka kira sallallahu alaihi wasallam kana yu'jibuhu at-tayammunu fi tanawulihi wa tarajjulihi wa tahurihi kullihi ko alaka kira ka baraw bela jelela nabi sabarado nabi tama nabi ayira kun sanunya ko kini ka damina kini yan fa ko de ngadi ay imam bukhari ni hadsan lakali imam muslim fana ni lakali min bi famu hadisala ode anga donga fo aywa membe famu aywa alimu hakiku ka pmana ode anga donga fo nyine janaba kolila o kiti be ko mena fo nyine seljila nga davara membe ode janaba koli niye aywa nyine yoroko o bane selji tala na yoroka suru ibil laba akofe yoro aywa bara munu ba kofe ibo fana ko katukwala tabti pmana atlale ko janaba kanuma fewna maka kingi hakilito femunu na no be janaba ko tien ayo fana ayo jeya ani alaka nasar kairala ako wa batala al-ghusl idha ma akhara an hukm fawrin ba'da an tadhakkara ko janaba ko libi tien ni ayo ayakharu yara kojugu ko li davara la kojugu davara chogo chejugu la walma inyina na fedo ko yoro yare mako ko libi tien ka sababu ke oyi ayo wa idha sadafahu ghusl al-wudu kafahu an niyyatu ghusl ta'ridu ngayinyina na yoro mingo ni allah subhanahu wa ta'ala yideme nasara be farkolo yoro la yoro mi seljita yoro yi seljita to kono yele laka ayo ko be wasa kabo ayo ko lira ngan yama selji mbe ayo ko li kono akitin ko libele jele kelni na yele la ko yoro ka bi wasa aka pma ko ni nyina na kene jeni ngo kene jami selji simbuni ni selji tato yele la o yoro ka alhamdulillah rabbil alamin e wasara ayo ngana dlali de yerala adonga fo koni kwa dlale kofe ye selimununge nini ngoli naka shilenyi ibi seki ko o selu seki ni nyinne do ife iki hakli so gorotala obi famu Khalid bin Ma'dana ka hadisa la harsami alkaraba sallallahu alaihi wasallam che ya maruya kwa ka seka ka selji sekile kofe ka chenye kwa ka seka ka seli yereka kadam munga almansiju min a'dha'i alwudu'i ni nyina na selji sembona aywa selji aywa sembo yorodo nyina na aywa keneje do tura allah subhanahu wa ta'ala yideme ko lilla bana ka yele ayoroka alhamdulillah rabbil alamin akole ko fe abin nyini ife wajibi yanye ka farda min kona ni aywa selji chene ikasaki uka allah subhanahu wa ta'ala kan gumay alaka famu ci ko nyuma jira ana alaka bara ci ko nyuma no ya amma rabbi ka korfa laba janaba ko bondala apmana ala mawani al janabati ni janaba nokobe alsama farkulula abi bali femununa apmana ulu fana ka ko la yadkhulu al-junub masjidan wala yaqra'u illa al-ayatayn mahala janaba nogobe mami varla salama chama wal mamusoma
ko tigilama tsaka do misri kono tigilama tsaka qur'an kalan ka caya ka tama aya kele wal maflaka laka ta'awudhi wa ma ladhi saqami jima'un illa al-adha aw ihtilami aya flamin bi daga ya ko kala qur'an na aba kalan yara tanga kama alkarsa sama daka salamawi ka qur'an kalan ka tu ifar ko ka ki yara kun farkolo joshina yara tanga kama o bi daka janaba toy aya kele wal ma aya fla janaba no be mami var ko la ni bana be atigilamana bana mi nat saka maka aywa jila anyinne do aywa atigilama fe mami ni bana be atigilamana bana mi ni atison jila anyinne do tigilama fe aki yira kumine kabo kafonyonya ma ani afurmuso ni nyonje kada munga ni kafonyonya nana janaba kolibina ke wajibi atigilamaka aywa no wajibi yari kay saka maka jila gelaya bina soro illa al azafuna sorla kafonyonya ya kharuli no batigilama toro ma Allah subhanahu wa ta'ala bi yafama aka kafonyonya inge aw ihtilamu wal man sirasuko chunaka Allah subhanahu wa ta'ala yafale do ama opmanno kara yantaqil hukmuhu atigalama ka kitibi gana ila tayammumi kata tayammuma alhamdulillahi rabbil alamin arsalama fardaw famune ko ala yande me fana sunna fana famuna Allah subhanahu wa ta'ala ka deme kono musahabu fana famuna opma anyinne do sa ka bela jele faranyonga bakurumba fola ko vini kalamba bela jele bi mi vamu itluma jawambal make mbal muso na ala latigarima ko janaba no ko soro to ko shia sabay ndola kelena anyame viye ebi jisan manda ka kemene kono itato nyegena ebi duko sanama kala anya kala yekateme ni sara nyega kono ni yeb jisigi aka hakato ni yefino wuli ka bi yereka anyine do ife ka mine da jenga ki tega fura fla ko shen saba ka soro ki tega do ji kono kana giringe tega do ji kono fo tega fura fla ko ka je folo shen saba noko fefe mbala ko be wala jikan na nogo ni tega duniye opma bi sorka tega fura fla do jila ka jita ka damene ibarala kan ikmere kurla akona nye ka beko ka je no jera ka nye e sorka seljita chien kelengele seljita li chien kelengele la ni sera ayo kungoloma e bi kungolo ko chien saba ka jibisi kabo ni tlala ola ni sera sema selji banyaro la ibi seto ifolo obi ke kole labai e bi jita ka bon ikangono ka kangala kona nye belejele ko kaje i hagli sebe ko tu yer la farkolo yoro dogolew farkolo yoro munu nye denga wi kamangoro la fla bara denge dawlo fla ni nyonje dawlo fla dukumana woro sokona na ibi jija sigla mugo fla ni nyonje a belejele ka ko kaje apmani kangala kora o chogola alhamdulillah rabbil alamin bon asirti ko waliya sahaba nafsahu bil mindili ko daga may aka yera deme ni kolifuye ni kolifu be mami mbolo ni safina no bala ba agli sabakoro tola ebe kolifu yera ko ka je fo ka safina no boala ka safina kasa wala ni kasa wulli ko ngele yara safina no ko ngana tola ebe soro ko fubla ikini ngere ka jita ka shuru ikini ngere ka funungu vlamena iboloti ko chamanja yoro men zoro ko terekeni fuyi ka ji shura ka fika do ji ya fa be soro ka ko kana bla barata dala ka fuyi la manuma ngere ka o choko kelela ka ji shuru inuma ngere ka fuke ki yera deme ka ko chamanja ko ka je ka numangere ko kana bla barata dala ira baye ka damene kungolo la foka sey pmbere kuruma a bele jele kura ka je wi soro ka kinize ngala pmbere kuru ka se sevura la ka jishura ka ko ka je ni koli an selji dafal nganiye ka se ngonu ni nyonje ka bettereke ka numaze fanake o ketugola ni maye ngen ngetugola afonde ma ko janaba koli nyuma janaba koli mi nanga sharia fa ko kitabu mun mbambolo ya ka damene lakhdar la ka ta se shakhaluma adon baba belejele tamana minga o belejele balona minga no faturaka min duru ko gafe ko no nanya kala ni bora finu done ko fe ila ibi Allah subhanahu wa ta'ala tanuka ala barakada ghafaranaka alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani bi masajru yafa deli kam masatanuka barakada masaminye aywa noko wuli ka bonga kalaba kan jurmu yafa assalamu hadha ma asha alayhi al-ulama al-aqdamun ar-rasikhun ninye anga getura doni sinamba korale umbaluna minga ube faturaka alayhi mata alayhi man mata mamunu fatura ufaturaka wa baqiya alayhi man baqiya mamunu be balola aywa doni sinamba wala alhamdulillah rabbil alamin bebe ndeka ka fara janaba koli ahadisa uchayaka ka fara apma uchayaka abela jelebe ndeka wa nahnu bi khayri ma tamassakna bihi assalamu amituni here madama ambe nunu nofe madama nyi nunu ngapma mine andita amburu hadisa nyamine bajila kata fedo tako ke kodo ye kasoro alkaraba makoyi
ka taa fili ka laba ka silamɛw fili madama men nun nɔfɛ ani hɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na wa min al khata'i wal jahalati al murakkaba silamɛw kɔnɔnajɛ ka dɔ bɛ yen fo an k'o di alisamɛ foroba jamakulu ma balaw ni masiba fiɲɛ goni donanga kuma min na ni kumaba dɔw y'a sabati k'a fɔ ko diinɛ faamuna bi de ko a tiɲɛ yera bi de ko fɔlɔmaw nana an ka ɲɛmaaba ninnu alakira sasama n'a ka sahabaw taara ka diinɛ sanubilen to minnu tɛ kɛ alimaba maa naani kɛlen kɔ ka diinɛ tɛndɛ ka kɔlɔsi ni dɔnni ɲuman tɛmɛ ta k'a kɛ ka diinɛ tɛndɛ k'a tiɲɛ ni ayiwa a ɲaminen bɔ ɲɔgɔn na k'a fara ɲɔgɔn kan k'a dakɛɲɛ k'a bila ni silamɛw tilana o maa naani ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ɲɛnen kɔ diinɛ sabatilen kɔfɛ olu kɔdonnen kɔfɛ kumaba dɔw ka kuma kɛra ko diinɛ faamuna bi de ko tiɲɛ yera bi de ko dɔnni ɲuman sɔrɔla bi de fo ko o kuma fɔ alisilamɛw ye ka alisamɛ foroba jamakulu dɛmɛ ni kɔnɔnajɛya ɲuman ye ni bonya kumakan ye k'a jira ko nin kuma ye fili belebeleba ye hakili bɛɛ b'a jira k'a fɔ nin kuma ye fili ye i tulo ma jɔ i yɛrɛ k'i hakili sabakɔrɔ dayɛlɛ dalu minnu bɛna jɔ i ye adilla akiliyaw do hakili ka daluw do e bɛ dɔ faamu a na ne fana bɛ dɔ faamu a na insha allahu taala i bɛna ye ko nin fɔbaw an balimaw do an sinjiw do o ni dɛmɛ ka kan o tɛgɛ ka kan ka minɛ k'o bila sira jɛlen kan k'a jira k'a fɔ ayiwa fɔlɔfɔlɔ an ka maa ɲuman minnu tɛmɛna olu nana ni diinɛ ni faamu min ye anw tɛ se ka faamu kurasi sɔrɔ fo a ka sɔrɔla an ka ji dɔɔni bɔra olu ka jiba de la fo a ka sɔrɔ an taara ji ta olu ka danganda de la a kuma i b'a dɔn k'a fɔ ko fili sabatira ani yaz'ama wa yadhunna ba'duna anna tajdida huwa hadmul qadim kullihi ni maa minnu y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko kurakurayali n ye dusu ta bi n mago b'a la ka diinɛ tiɲɛ dɔn n mago b'a la ka ala bato cogo ɲuman na n mago b'a la ka ala ko sidɔn a tiɲɛ kan ni ma o tigilama min ka faamu kɛra ko kɔrɔlen bɛɛ ka kari ka bɔ yen an ka sɔrɔ ka kura jɔ subhanallahi a bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na a bɛ sabati cogo jumɛn na o tigilama filila fili cɛ jugu fo a ka dɛmɛ cogo ɲuman na wa anna taqadduma yumkinu an yabda min faraghi ni maa min y'a faamu ko ɲɛtaa de bɛ se ka sabati taama daminɛ na kɛnɛ langolo la i ma taama b'a si ye fɔlɔ i bɛna taa dugu min na i ni maa si ma ɲɔgɔn ye min ye dugu in fan f'i ye maa si ma taama sira f'i ye i bɛna taama de daminɛ i kun fɛ ka sɔrɔ ka taama ka se o dugu la ni maa min y'o faamu n balimakɛ n balimamuso e yɛrɛ hakili ka kan k'a dɔn ko a tigilama ye ayiwa fili faamu a tigilama ka faamuya fili la fo k'a tigi minɛ ka sira ɲuman jira a la balimaya kɔnɔna na sinjiya kɔnɔna na bonya ani karama kɔnɔna na i bɛ sira cɔrɔ cogo di i bɛ dugu taa sira dɔn cogo di ma alijahali bi tajarub al-madi sira bɔbaa kɔrɔw i m'olu taa nɔ ye i m'u taa faɲi i m'u ka tamasiyɛn si ye an tɛ fi falatil amya'i e bɛ kungodalangolo finman na i tɛ kɔrɔndɔ ka bɔ tilebi la i b'a fɛ ka taama ka taa dugu dɔ la a bɛ sɔrɔ cogo di asalamaw hakili ɲuman bɛ alahu subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'o di an ma hada muhalu hakilima bɛɛ y'a dɔn ko nin di ɲɛ nin tɛ se ka sabati wa didda tabi'ati ashiya'i wa kow yɛrɛw sigira alahu subhanahu wa ta'ala fɛ cogo min na kow sigi cogo kow tabiya nin y'o sena de o ma i b'a dɔn ko diinɛ faamuna bi de tiɲɛ yera bi de i b'a dɔn ko a kuma dɔ se siyasi t'a kɔrɔ a sɛmɛn tɛ foyi la min ye tiɲɛ ye fo minnu y'a fɔ an balimaw don an sinjiw don f'u ni dɛmɛ kan dama dalu ye mun ye laysa al-hadiru illa ibnan shar'iyyan lil madi e yɛrɛ min ye nin fɔ i ka kan k'a dɔn ko an bɛ bi min na kununko de y'a wolo n'i ko ko bi y'a yɛrɛ wolo kununko min dɛmɛna o bɛɛ kun ye fu ye bita de ye tiɲɛ ye tiɲɛ dɔnna bi de n balimakɛ n balimamuso n b'a f'i ye bi wolola kununko de fɛ wa tasawwuru batr al-yawmi min al-amsi k'a miiri k'a fɔ ko bi bɛ se ka tigɛ ka bɔ kununko la n ko misali bɛ faamuya la adamadenya kɔnɔ ka an yulada tiflu la ghayri abawayni i n'a fɔ den dɔ ka wolo fani ba t'a fɛ i ka kuma kɔrɔ y'o de ye n'i t'a si dɔn nin y'a bilalen de ye fi mizanil akli hakili mizani na ka sira jira i la balimaya kɔnɔna na teriya ni bonya kɔnɔna na jango an bɛɛ lajɛlen i ka jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ i k'i datugu ka bɔ nin kuma in ma fɔli yɛrɛ ye lebu ye i ka kuma dalu ye nin de ye wa an yanqata asayru zamani ma bayna laylin wa nahari i ka kuma kɔrɔ de ye Allahu subhanahu wa ta'ala ye diɲɛ labɔ sigi sariya min kan su bi ko de ka dugu jɛ ka sɔrɔ ka don dɔ wolo n'i y'a sabati k'a fɔ bi de ye ko ye faamu min nana bi o de ye tiɲɛ ye kununko ta tɛ tiɲɛ ye bi maa minnu bɛ yen olu de ye faamuya kɛ dɔnni gɛtɔrɔ minnu dɛmɛna fɔlɔ olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ nkalon de kan n'i ka faamu kɛra o de ye o kɔrɔ ye i ko taama sira ka tigɛ su ni tile ni ɲɔgɔn cɛ le y'u lada yawman jadidu la amsilahu jango don kura dɔ ka wolo kununko tɛ don min na subhanallahi n balimakɛ n balimamuso i yɛrɛ k'i yɛrɛ kun ɲininka
abe sabati cogodi do be se ka wolo cogodi kunu go te do mina ni ire hakili soro iba do ko tiena o tsaka ke o kuma o tsaka ke korode ki puma mi vo puma te puma sababa mai o kuma ni nga nga datugo ko mo mandela ali sa hada musahila mbalma ke mbalma muso ere hakili mai ne ko ni kuma mo vora sisa ere ta donga fo ko nonu nye fenyu at tsaka sabati ke to ko foi tala inda ulil albabi hakili mabbe ba donga fo ko ngo ni tsaka sabati kadhalika qawlul qa'ilina bitajaddud ad-dini munum ba fo ko dine korkore labi ko dine cien soro labi ko dine bilama munum be ka ke olu de be cien ka kan aywa lagoshili dambe ya kata foloma bele jele ma ko pmay ni ndey abi blanim aywa baskil de la aywa dine konnana ani hakili konnana wala ilimi munu nya fa mo ka fo ko doni fana bilama ko shidona bide ko doni nyuma soro la bide famiya nyuma nana bide famiya korale mi ngombe ko may o ka pma muhalu allah ya shere hakili ma bele jele ya shere ka fo ko sabati lende ami allah subhanahu wa ta'ala deli alaka hakili nyuma dani umma anga siki doni shidombo ye doni siki aywa mbangala ma minga o ya siki basikili minga o ya tama choko mina anga zedo sene sabarala ma ja'aluhu makruha o ye minge makruhu ye haramu do anga ango wajibiya moka ko ke aywa haramu ye o ye fefe nga musahabu ye ko ne ve ngan ne do a haramu ne do anga ango fo mo ye aywa ko ye wajibi aywa ko ye aywa o keli fardai fanga to uko o ye ko sigi choko minga o ye fefe aywa mbla yoromina anga bla o mine kono no kara insha Allah ta'ala ambi ben sababa ma ye shahadatu mununge ala ya latigo mo ku wacce siri mununge o ye fe mununye kwa keli chekan hal alkaraba sallallahu alaihi wasallam tlema don du su shikani bla o fe on lago shilila barsabu ki du su ka bo katama lutaka du su bonye te pmay du su bonye de kunye ikunge chesri ka fenzoro doni kono ka jogo soro aywa alislamaya kono kal lemaniya soro ka ba Allah subhanahu wa ta'ala yoro lemaniya membe utanye doni minga chaka tame utaka jogo minga yi katame ujogo ka ngani desara ola opma dusuka ni blable kibi pmanu nyefala ishiti aywa abo dusuka ni blable kibu nyefala fo ikal lemaniya tabo jogo tu tabo inde nyine do fa anga sabali don shirambo ye doni bara jogo minga anga barate ni kera ikam mazhabu wara mabunye ka karama aka salama ya balma yake ni kera ko iye sharia aywa kala iya ye ko femi kele makruhu ye ne ya tay makruhu ya kama ni minya ke kana otigala ma kafiri ani akeli femi masse haramu daraja ma kana fo mu ye ko e bid'a kore ko aywa haramu bid'a kore ko cejugumi do se sheshita koro femi ni aba tasmana allah ka ngisi femi se ka keba sama ka tasmana apma ni aywa musalahatu ye dala pmawdo menu nye demson mine a firkera uma nyina ba to gelera fangu tege mine kan gonna se ba ko jeya uye o kan guma nunu ndabla o kan guma nunu datuku anga faranyonga kaddo doni blo kono anga faranyonga ka doni tama saratu ko nyumana no kera ambele jelebi siki herala feminye aywa jamana tawjeni fineni min tasmu minye jamana tawjeni insha Allah ta'ala tanga jamana soro no kera insha Allah ta'ala ambe balo herala Allah subhanahu wa ta'ala kan vamu ko nyumana ko ya anambal ma alislamu ma anga siki sharia ko rolema anga kala jogo nyumana anga do anga alabatu oka anga sabali nyongoro nyon lagoshi nyon lebuni nyon dokoya okana koya assalamu ko fala baye mi amidu ko nyini arsam forba jamakulu fe andona aywa heji barawla allah subhanahu wa ta'ala ka dugo jabi daw yelela amidu ko nyini islam forba jamakulu bele jele fe ko dugo kanyini barayna ya rabbi alaka baray zabati baray ngake allah subhanahu wa ta'ala jati nyina jinni baray akake arjina saraye anambal ma arsam bele jele mamunu ngara baray zababu nyumay ka damene anva anangara mako a cheikh satma madan hadra alaka nasara kayrala ambe ka je anga dugo kay asama jekulu munu varayeni ni ndene zigi senga ambeka jeka duko ke uye ala ya baral latike anyuru munuma an alislamu munu nyuka dorome ke kan mbara indeme ala jati kama nema mashi deli so mada kele na alislamu yene mbara indeme allah jati kama ala kan andeme ala ko lu sara to ko nyuma na mbi duko nyini islamu forba jamakulu befe wati nye duko jabi wati beka duko ke o jamakulu ye ala ka alislamu ya deme ala ka nga deme mbaye ala ko kaka ala ya kama على كرب صلى الله عليه وسلم بنينا بركة كما بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وفي حديث نبيه الكريم إنه هو السميع العليم ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين محمد خير الورى
من جاءنا مباشرا شوقي للخير لبشري الياسمي للياتهاري المصطفى من مندوري أطهير المندوري يزداد شوقي كلما أيان دراكو بنيا ماما